Traoré Ibrahim. Communiqué numéro 02, peuple du Burkina Faso. Concitoyennes, concitoyens, lorsque le 24 janvier 2022, face à la dégradation continue de la situation sécuritaire, nous, officiers, sous-officiers et militaires du rang des forces armées nationales, avons décidé de prendre nos responsabilités. Nous étions tous animés d'un seul idéal, qui est la restauration de la sécurité et l'intégrité de notre histoire. Peuple combattant du Burkina Faso, cette noble cause qui a guidé notre action anime encore la plupart d'entre nous le 30 septembre 2022. Malheureusement, notre idéal commun du départ a été trahi par notre leader en la personne du lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba, en qui nous avions placé toute notre confiance. En effet, la dégradation de la situation sécuritaire qui a justifié notre action a été reléguée au second plan au profit d'aventures politiques malheureuses. Loin de libérer les territoires occupés, les zones jadis paisibles sont passées sous contrôle des groupes d'armées terroristes. Notre vaillant peuple a assez souffert et souffre encore. Peuple du Burkina Faso, face à la dégradation continue de la situation sécuritaire, nous avons entrepris à plusieurs reprises des approches visant à recentrer la transition sur les questions sécuritaires. En effet, conscients de nos responsabilités, nous avons, de façon concertée, élaboré un programme de réorganisation de l'armée qui aurait permis d'opérationnaliser des unités combattantes à mesure de lancer des contre-offensives. Rejetant cette proposition, le colonel Damiba. Salam alaikum malen chani muso demiseni baba korba au bela jeleni shu anka fulni tambe kataka au bela jelima Maliens, Burkinabé, Africains, et une fois maintenant, une fois maintenant, et koni konani ma kushime avec parome. Bien jume bien septembre kalo kle bisawai. Adenga na balma ko do drissa me menta. Amanya na fa video ya ka partager ko sobe. Kabi somadena an wulila ni kibara minnu o ye k'a fɔ ko ko kabi sura ko dɔ daminɛna Burkina ko fɛn min ka transition président kɔnɔ n'o ye Paul-Henri Sandaogo Damiba ni ma fili tɔgɔ fɔ cogo la ko a bɛ bolo la donc an ye journée bɛɛ ban ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ an ye journée bɛɛ ban ka ɲininiw kɛ an ye fɛn minnu mɛn journée kɔnɔna la an kɛrɛfɛmɔgɔ minnu bɛ Burkina an dɔnbaga minnu bɛ Burkina ani presse fɛn bref an bɛna essayer k'o de fara ɲɔgɔn kan comme déjà aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko déclaration kɛra k'a fɔ ko Damiba taara ko Damiba ti président bilen o la n b'a ɲin'a fɛ video in a ka partager kosɛbɛ aw ka carin kosɛbɛ aw ka kɛr caman bila aw ka commentaire caman kɛ aw ka partager video balilen don parce que san yɛrɛ bɛ ka na an donna sisan mais faut que an ka ɲɛfɔli dɔɔni kɛ aw ye donc o la an tɛna mɛn kosɛbɛ an b'a ɲin'a fɛ video a ka partager ani u ye déclaration min kɛ déclaration an bɛ tila k'a bayɛlɛma aw ye bamanankan d'abord ni aw bɛ ne suit kosɛbɛ faut ka se niveau dɔ la an kɛrɛfɛmɔgɔw an masurunamɔgɔ minnu bɛ Burkina fɛn min ye Burkina président kɛrɛfɛmɔgɔw gɛrɛla an kɛrɛfɛmɔgɔw la k'a f'u ye ko n'a sɔrɔ ko n'u bɛ se ka kuma an fɛ k'an ka nin ko ninnu dabila k'an ka Damiba ye k'a to yen an k'an dabɔ Burkina ko kuma na an k'an concentré Mali ko kuma kan minnu nana fɔ an ɲɛ n y'a fɔ yen ko in ka bon ni anw ye a ka bon ni Damiba ye Farafina ka liberté don Mali ka liberté don donc an tɛ se k'an sigi ka Damiba lajɛ a ka taga Farafina feere quoi parce que mɔgɔ binna kɔlɔn kɔnɔ i y'a labɔ tant que n'i m'a sɔrɔ i tɛgɛ la kɛnɛma a bila i kunna waati bɛɛ juru bɛ se ka tigɛ ka bin ka taa tuguni donc an tɛ se ka révolution kɛ k'an ka kɛlɛ kɛ ko Damiba bɛna o confisquer donc an ko k'an t'a to an continue na et puis an yɛrɛ Damiba yɛrɛ la k'a fɔ a ye ko Damiba i kɔfilɛ i ka peuple la Damiba i kɔfilɛ i ka peuple la Damiba i kɔfilɛ i ka peuple la Faransi tɛ se ka fɛn ɲɛ ye CEDEAO tɛ se ka fɛn ɲɛ ye Union européenne tɛ se ka foyi ɲɛ tant que ni Burkinabé tɛ ɲɔgɔn bolo i ye sira o sira ta fu don wa n y'a fɔ a ye dɛ Damiba
ni mi clé i bi gɛn ka bɔ fanga la solution t'a la i bi clé ni mi clé i bi gɛn an y'o fɔ Damiba y'a mɛnna mais ni Damiba kun y'a mɛn ni kun tɛ a sɔrɔ bi ni Damiba kun y'a mɛn ni kun tɛ a sɔrɔ bi mais malheureusement a m'a mɛn a bɛ hakɛ to an bɛ datugu pour que dɔ ka bɔ san mankan na voilà a hakɛ to ni Damiba kun y'a mɛn ni kun t'a sɔrɔ siga t'a la mais a m'a mɛn donc o la an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ an ye mɔgɔ minnu ɲininka Burkina da ni da an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ o y'a yira n na k'a fɔ ko Damiba ka Amérique taga kɔfɛ a b'a dɔn assemblée générale min kɛra Nations Unies la Damiba tagara yen a ye discours min kɛ ko a sigilen kɔfɛ kunu ou bien kuna sini ko liste dɔ ye fuite kɛ o liste in kan mɔgɔ dɔw kun tɔgɔ bɛ a la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu kun kan ka liquider mɔgɔ minnu kun kan ka faga an yɛrɛ camarade liti dɔw b'a la Burkinabé o liste bɔra mɔgɔ minnu kun kan ka faga parce que ko Damiba ye sira min ta a b'a dɔn Burkinabé tɛna to yen a yɛrɛ b'a dɔn a kɛrɛfɛmɔgɔw tɛna to yen wa a b'a dɔn peuple fana tɛna to yen donc o ɲuman ye min ye ko ka fɛɛrɛ kɛ joona les voix dissidentes la minnu bɛ yen ni u bɛna se k'a bali a ka kɛlɛ in na c'est à dire a bɛ fɛ ka sira min ta n'o ye Faransi jɔn ye ka taa an di Faransi sago la ka CEDEAO sago kɛ ka Burkina minɛ ka tugu feere minnu bɛ fɛ ka bali o la donc u y'a ye k'a fɔ ko à chaque fois mɔgɔw bɔ ka manifestation kɛ mɔgɔw bɛ bɔ u ye gaziw ci o ma ɲɛ u ye fɛnw bɛɛ ci o ma ɲɛ donc solution laban jumɛn kun b'u bolo liste kun kɛra ko ka o mɔgɔ ninnu ko k'olu liquider o liste circulé la donc est-ce que o liste sɔrɔsiw tɔgɔ kun b'a la wa sɔrɔsiw tɔgɔ kun t'a la an kɔni t'o dɔn mais an kɔni b'a dɔn an camarade liti dɔw tɔgɔ kun bɛ liste in na ko minnu kun kan ka liquider sɔrɔsiw b'a la o t'a la an t'o dɔn donc a fɔra an ye k'a fɔ ko sura ko d'abord yan'o cɛ ko Damiba kun mɛnna yɛrɛ a tɛ sɔn ka si a siyɔrɔ kɔrɔ la k'a kun yɛlɛmana complètement français ka yɔrɔ la yen n'a bɛ sufɛ a bɛ taga si olu de ka yɔrɔ la yen mais i kɛra cogo o cogo don dɔ la tu seras dans le pain tant que n'i ma farafin sago kɛ tant que n'i ma peuple sago kɛ donc an ye kibaruya minnu sɔrɔ k'a fɔ ko min ye déclaration in kɛ fɔlɔ a bɔra yɔrɔ min na fɔlɔ c'est significatif yɔrɔ min kan ɲɛmɔgɔya kun bɛ a bolo ni o ye Kaya ye n'i y'aw hakili ye Kaya la Burkina dugu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Kaya Faransi Barkhane ka convoi bloquera yɔrɔ min na fo denmisɛnnin fitinin ye manabɛlɛ kɛ ka drone jigin o dugu in o kan ɲɛmɔgɔya de kun bɛ min ye déclaration kɛ bolo an ka sɛgɛsɛgɛliw la donc o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ min nana a ye fɛn ye a ye fɛn mɛn n'a kunna ka di a bɛ fɛn faamu n'a kunna ka di a bɛ fɛn faamu parce que a bɔra yɔrɔ min na a b'a dɔn olu ti Faransi fɛ a kun bɛ yɔrɔ min kunna a b'a dɔn olu ti Faransi fɛ d'ailleurs olu de ye Faransi lajɔ kak tile joli joli ka Faransi lajɔ ensuite n'u continuera ka taga Tera ka taga Niger ka taga mɔgɔ 3 faga cɛ in kun bɛ yen kan ne ɲɛmɔgɔya kunna donc ko journée kɔnɔna la a kɔni gɛlɛyara journée kɔnɔ kosɛbɛ parce que a b'a dɔn ni à chaque fois ni coup d'état bɛ kɛ coup d'état kɛli o bɛ se ka nɔgɔya mais min ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye jumɛn o ye bɛnkan min bɛna sɔrɔ a kɔfɛ ni président in tɛ yen bilen an minnu farala ɲɔgɔn kan ka président in lataga jɔn bɛna kɛ ɲɛmɔgɔ ye o bɛ discuter jɔn bɛna k'a ka danga ye o bɛ discuter jɔn bɛna kɛ a ka danga ye o bɛ discuter ɔ an minnu y'a kɛ an ye sɔrɔsiw an finitigiw ye karisa finitigilakaw bɛ karisa finitigilakaw bɛ karisa finitigilakaw bɛ est ce que olu bɛna na jɛn ni a ye est ce que olu bɛna rallier o négociation fana bɛ to sen na kan minnu ni kan minnu bɛ yen ɲɛmɔgɔ minnu b'o la olu fana négociation bɛ to sen na est ce que ninnu bɛna sɔn ka fara an kan est ce que ninnu tɛna sɔn ka fara an kan est ce que ninnu bɛna kɛlɛ est ce que ninnu tɛna kɛlɛ o négociation bɛ to sen na ani président min yɛrɛ bɛ yen a bɛna bila cogo di est ce que a sɔnna nɔgɔya ma a ma sɔn nɔgɔya ma wa kɛlɛ de kɛra wa kɛlɛ ma kɛ wa olu bɛɛ lajɛlen négociation bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kuma taa ni ka segu bɛ kɛ donc o bɛ temps ta kosɛbɛ
mais a kun yira lana et puis un certitude sɔrɔ k'a fɔ ko Damiba kun bɛ Faransi sɔrɔsiw de bolo olu de kun kelen don ka don ani mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bref a ka sécurité kun bɛ olu bolo donc jusqu'à présent an t'a dɔn Damiba bɛ yɔrɔ min na est-ce que halisa a bɛ Barikani de bolo wa ou bien mɔgɔ ninnu sera k'a minɛ parce que tilefɛla fɛ o fana taa ni ka segin mɛnna kosɛbɛ parce que waati dɔ la fo menaces kɛra ko ni Barikani m'a di k'u bɛ Barikani attaquer donc tracasseries bɛ yen donc an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sa Damiba bɛ sɔrɔsiw de bolo wa ou bien a bɛ Français de bolo wa on ne sait pas mais le fait que Damiba ka kɛ fɛnw bolo Français bolo o bɛ ko ninnu lajɛya o bɛ kow lajɛ o b'a yira k'a fɔ ko Faransi de ka mɔgɔ kun don d'abord mɔgɔ minnu ye coup d'état k'a la mɔgɔ kɔrɔ tɛ ani minnu ye kɔrɔlen kɛ ɲɔgɔn fɛ olu kelen de y'a gɛn ka bɔ yen donc l'histoire se répète et journée kɔnɔna la mɔgɔ caman y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Damiba ye communiqué dɔ kɛ à travers présidence ka page ye ensuite ani gouvernement porte-parole fana ye kumakan dɔ fɔ AFP kan Damiba ka kuma la a ye mun fɔ le président du Faso, chef suprême des forces armées nationales, le lieutenant-colonel Paul Henri Sandaogo Damiba, au regard de la situation confuse créée suite à un mouvement d'humeur de certains éléments des forces armées nationales ce vendredi 30 septembre à Ouagadougou, invite les populations à observer la plus grande prudence et rester calme face à certaines informations qui circulent, notamment sur les réseaux sociaux. Donc, ouais, c'est fort qu'à quoi qualifié, je ne sais pas, peut-être nous sommes à des tentatives désespérées ou du moins, moi, je dis que les mecs comment tu m'en fais, et je dis que les mecs essaient que la situation c'est quand il t'a trouvé là. Sinon, communiquer il y a trouvé bah il y a qu'à faire quoi, allez qu'on te fait un contrôle là, parce que communiquer il y a qu'on a là, président il y a communiquer qu'il faut qu'à faire que la situation est confuse. Ouais, président communiquer mais qu'il y a quoi, ça veut dire moi te costurer donc quoi, président il y a une communiquer qu'il y a je ne sais pas, est-ce qu'il aller à quoi ou bien aller marquer de toute façon, jaoulé communiquer les quoi. Communiquer même d'abord qu'on pour ça comme on a ici au communiquer la traquer ko situation confuse au corps de mais au ko bi to mena wati no ko mo ta da ko bi to mena e ma fama donc aller faire à fo Burkina bo hakili ici ko hakili ici ou jakana tige ou ka to sigile surtout comment mon ka fo kana dala mo comment photo la fo nya photo la fo e tra fo ko situation confuse ko be to do la mais ko mon na no situation confuse ko soro so do be no ko lu ka ni songo ya o kɛra sababu ye ka ko bisi basa mɔgɔ si tɛ ko togo dɔn bilen donc depuis nin kɛ waati min na o b'a yira k'a fɔ lui il contrôle plus ale tɛ fanga contrôler bilen ale tɛ fanga la bilen parce que président yɛrɛ b'a t'a fɔ communiqué la waati min na ko mɔgɔ tɛ ko togo dɔn parce que quand on parle de confusion kɔrɔ de ko foyi ɲɛnabɔlen tɛ mɔgɔ si t'a dɔn fɛn min se donc ale yɛrɛ nin kɛ tile fɛ ensuite a ka gouvernement porte-parole o fana kumana AFP kan o ye mun fɔ o ko ko effectivement ko bɛnbaliya bi finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc, on va sur un gouvernement mêlé. Donc, c'est comme si n'a pas le civil ou le café matin n'a pas sauvé. Sur la sous nous n'aurons pas de il m'a fait moi. Au final, il faut AFP ça. Donc, journée continue non. Il m'a fait moi. Yoro tigera. Mais depuis sur ma d'accord. Depuis la télévision tigera wati mais depuis wati de. Moi mon nom na coup de temps que au lieu télévision mais. Awati Bruna be chama ko mi ka foko ni yani polika taka communiquer ka page ka ko ni kon contrôle ba ko mun ka titaka. Toute télévision là a ta déclaration que mais on a segin na Damiba yɛrɛ la dɛ an ka segin na Damiba la Sékou Touré ka kuma de don ko ni tubabu ye tɛgɛrɛ fɔ i kun o kɔrɔ k'i faso janfa ko nka ko n'u y'i kɛlɛ k'o kɔrɔ k'i ye faso la hɔrɔn ye faso yɛrɛ wolo yɛrɛ ye l'histoire se répète Mali la an ka sɔrɔsiw ka fanga tago fɔlɔ o ye civil dɔ bila ɲɛmɔgɔya la o civil min bilala ɲɛmɔgɔya la kalo kelen kalo saba Faransi bɔra ka communiqué kɛ k'o sera ka min kɛ kalo saba kɔnɔna la ko IBK ma se k'a kɛ san 7 bref u y'a tanu alors que Sékou Touré dun ko ni tubabu y'i tanu dɔrɔn kɔrɔ k'i ka jamana janfa Faransi y'an ka transition président fɔlɔ in tanu k'a ye min kɛ kalo saba kɔnɔna IBK ma se k'a kɛ san 7 o kɔsɔfɛ min bɔra o la bɛɛ ye jamana ye sira sugu minnu ta ani Faransi nana gɛrɛ ɲɔgɔn na communiqué bi kɛ ka Barikani majama ka fɛn caman kɛ janfan don o labanna mun na Assimi n'u ka responsabilité ta ka na cette fois-ci k'ale bɔ yen k'u sigi ka sira kura ta depuis o kɛra fo bi a ka gɛlɛn
Burkina fana Kabore Ghana ɔrɔ kun n'a nɔfɛ mɔgɔw fɛ mais coup d'état kɛra Mali la a kɛra Guinée a kɛra Burkina ni aw hakili b'a la CEDEAO ka o don na communiqué laban ninnu bɛɛ lajɛlen na yanni sommet cɛ u ye Burkina tanu kosɛbɛ d'ailleurs tellement que u ye Burkina tanu fo coup d'état kɛlen don jamana 3 min na CEDEAO kɔnɔna na f'u bɛ taga sommet extraordinaire kɛ jamana 2 situation kan k'olu évaluer k'a lajɛ hali Burkina o da ma maga a la kɔrɔ jumɛn k'u n'o bɛnna ko la k'o ye putschiste de bonne foi ko ŋaniya ka ɲi k'o sɔnna ka don waran na k'o sɔnna olu ye CEDEAO dun bɛ Faransi ka ordre de kɔnɔna na depuis yen o kɔrɔ ye jumɛn ko tubabuw bi ka Damiba tanu o kɔrɔ ko Damiba ye Burkina janfa ye Burkina b'o janfa o kɔrɔ ko tɔw k'u préparer parce que n'u m'u préparer ni tɔw kun m'u préparer tɔw kun bɛ liquider de o kɔrɔ ye jumɛn ni nin ko kɛra tantɔ ni tubabuw donna aw la u mun kɛ aw kun ye sira dɔ ta aw bɛ fɛ ka jamana bɔ aw bɛ fɛ ka bɔ anw bolo ka taga mɔgɔ wɛrɛ bolo bon sisan anw bɛ fɛ ka e minɛ ka e bila an ka sira kan anw dun b'a dɔn mɔgɔ dɔw dun bɛ e ka jama la olu tɛna sɔn mɔgɔ t'olu ka hakililata ye an bɛ mun kɛ an bɛ fanga d'e ma k'e kɔgɔ o la mɔgɔ bɛ yen ni n'o ye coup d'état kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o t'i ka hakililata la n'o bɛ sɔn ka opposer la n'o bɛ sɔn ka taa sira in gɛlɛya bolo an bɛ fɛɛrɛ kɛ an b'olu écarter donc Damiba kun bɛ sigi fura foyi kun t'a la a kun bɛ commencer k'a kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen minnu bɛna gɛlɛya a bolo minnu bɛna bali ka taga Faransi ka fanfɛla fɛ minnu bɛna k'a ma donni a kun bɛ commencer k'olu neutraliser donc depuis yen ne y'a dɔn ko ninnu bɛ ko dɔ k'a la kelen filanan ye jumɛn Europe ye erreur kelen min kɛ Damiba tila ka na o erreur kelen kɛ parce que en réalité Damiba c'était un plaisantin vraiment o erreur kelen ye jumɛn Europe kun ye président ye ministre de la défense bɛ yen o ministre de la défense o bilalen don ka jamana lakana o la président b'ale ci ale bɛ taga jamana lakana ni fɛɛrɛ a b'olu kɛ donc jamana lakana de bɛ ɲininkali bɛ kɛ ale la donc ni kɛlɛ tiɲɛna ministre de bɛ taa a bɛ fɔ ko ministre de nɔ don ni kɛlɛkɛlaw ma minɛn sɔrɔ a bɛ fɔ ko ministre de nɔ don ni wari sonyɛna a bɛ fɔ ko ministre de don hali ni dugu attaquera ka tiɲɛni kɛ a bɛ fɔ ko ministre de don ko ministre ma ɲi ko ka ministre bɔ yen ka na ni ministre wɛrɛ Ɔrɔku ye erreur jumɛn kɛ nin don ne hakili b'a la don min na Ɔrɔku y'a ka ministre de la défense gɛn a yɛrɛ nana kɛ ministre de la défense ye a don ne ye sanni kɛ boutique dɔ la y avait un Burkinabé ne k'a ma k'aw ka président bɛ gɛn ala tɛmɛ parce que a ye nin erreur min kɛ c'est fatal fɔlɔ ministre de la défense kun bɛ ale ni peuple ni ɲɔgɔn cɛ donc ale yɛrɛ de y'a yira sisan ko attaque minnu bɛ ka kɛ ko défaite minnu bɛ ka kɛ ko n'i y'a ye ale ka sɔrɔsiw bɛ ka bin ko ministre de la défense de man ɲi donc ale y'o bɔ yen sisan k'a yɛrɛ kɛ ministre de la défense donc ni sɔrɔsiw binna o kɔfɛ o kɔrɔ ko halisa ministre de la défense man ɲi alors que ale président tɔ de ministre de défense o kɔrɔ k'ale man ɲi k'ale dɛsɛra k'ale tɛ se donc automatiquement ale fana kan ka gɛn donc o kɔrɔ k'o erreur min kɛ imaginez Damiba ka tila ka na ka o da o sira kelen ta parce que c'est un plaisantin ka na ka ministre de la défense bɔ yen ka i sigi o nɔ la en pleine guerre donc c'est comme si bouc émissaire tɛ yen bilen mɔgɔ wɛrɛ tɛ yen nɔ bilen a kan ka fɔ mɔgɔ min nɔ don donc o kɔrɔ ko ni armée ye défaite ta ni dugu min attaquera ni Burkina ma se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na bɛɛ tɛgɛ tɛ si mɔgɔ wɛrɛ ma cɛ tɛ muso tɛ Damiba yɛrɛ de ma ale de tɛ se ale de kan ka gɛn ka bɔ yen a y'o fana kɛ o bɛɛ b'a yɛrɛ k'a fɔ ko c'est un amateur parce que ale bɛ ka siran mun ye munna a ye nin kɛ ne m'a fɔ a ye ko n'i bɛ gɛrɛ tubabu ninnu na n k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i ni kɛrɛfɛmɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na parce que ale bolo sisan ale ye sira min ta a b'a dɔn Burkinabé t'a fɛ a b'a dɔn ala ale de ka sɔrɔsiw t'a fɛ donc n'a ye mɔgɔ wɛrɛ to comme ministre de la défense o kana taa coup d'état labɛn ale kama donc cette fois-ci pour que ka appareil d'état ka défense appareil sɔrɔ k'a kɛ ale bolo kɔnɔfɛn fo kana se ka décider a kɔnɔna la ale tɛ min kalama donc a ye ministre de la défense gɛn k'ale ma da o la k'o bɛ sɔn ka coup d'état k'ale la donc ale yɛrɛ bɛ kɛ ministre de la défense cette fois-ci ce n'est pas pour protéger le peuple mais c'est pour protéger son pouvoir son régime est-ce que ça veut dire Damiba kun ye sira dɔ ta c'est pas possible se protéger lui-même. Donc, un ministre de la Défense gagne pas pour protéger les Burkinabés, pas pour avoir des victoires sur les putschistes, sur les terroristes, mais pour se protéger, pour verrouiller l'appareil afin que coup d'état kana kɛ ale la. Damiba ye face à la CEDEAO, Damiba ma sɔn ka Burkina peuple ka intérêt ta en compte. Face à la CEDEAO, Damiba ma sɔn ka Burkinabé ta en compte. A ma peuple ka intérêt ta, a ma Burkinabé ka intérêt ta. A CEDEAO choisi au détriment du peuple burkinabé. Face à la France,
Damiba ma sɔn ka Burkina b'o ka intérêt ta en compte ma Burkina b'o ka avis ta en compte a ye Faransi ka avis de ta a ye Faransi ta ka peuple bla. Et même c'était même visible ni ye vidéo là-bas min kɛ Burkina kan ni Damiba kan surtout n'u ka ministre de premier ministre ka discours min ta ka yɛlɛma. Je vous ai dit au discours in na n ko ne ɲɛ bɛ premier ministre la ka kuma tɔgɔ min na j'ai l'impression que même nin n'a a présent tɛ ɲɔgɔn kan ten kosɛbɛ. Parce que le Premier ministre a dit Faransi ka togo mina ani Damiba bɛ boli Faransi nɔfɛ togo mina on a même l'impression que Damiba est devenu un problème même pour son propre gouvernement. Parce qu'on a l'impression qu'il y a des gens dans le gouvernement qui ne sont pas d'accord avec ce qu'il fait. Surtout avec le Premier ministre. Nous, il faut au bora kana Faransi ministre nani mais allez ka boli au Faransi kelen nɔfɛ. Donc vous voyez ce que ça fait. Ça veut dire qu'il est tellement que vous avez lavage de cerveau, tellement que c'est un plaisantin. Vous avez un cerveau qui est à ta cerveau. Est-ce que vous comprenez? Donc, aïe, nous nous défendons. Nous nous baillons là qu'à faire quoi à compter ça qu'à tout impliquer. Et puis tellement que Français qu'on a glissé à Damiba Kola, c'est là où je vais dire que ni mon ma femme Alissa, qu'à faire quoi c'est l'histoire qui est en train de changer. Ni mɔgɔ minnu m'a faamu halisa ko waati de bɛ ka yɛlɛma n'u bɛ ka t'u nɔrɔ nɔrɔ France la k'u nɔrɔ nɔrɔ CEDEAO ni fɛn ninnu na ni mɔgɔ min m'a faamu halisa k'e ko k'e bɛ peuple de minimiser hein tu vas apprendre à tes dépens voilà i bɛna ko dɔn waati min na o b'a sɔrɔ i bɛ Damiba ka wo ɲɔgɔn na a bɛ taa jamana an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ la kelen kelen u ɲɛ bɛ yɛlɛ jagoya u ɲɛ bɛ yɛlɛ jagoya ou bien u ɲɛ bɛ yɛlɛ k'u to kasange kɔnɔ. C'est automatique. Donc, moi, je suis de mangante ka klonga ke peuple la blé. Moi, je suis mangante ka klonga ke peuple la. Il y a peuple comme mi, hey, il y a tout là. Parce que le peuple de ce qui est protégé. Aujourd'hui, ni asim protéger nous, c'est grâce au peuple. C'est grâce au peuple. Al djougou do bono ta ese kou feno taka segre. C'est grâce au peuple. Alors, ce peuple doit être respecté. Au peuple n'kanka lame. Mɔgɔ si man tɛ k'i jigi sɛmɛ Faransi la k'i jigi sɛmɛ Nations Unies na Nations Unies bolofara dɔ la u ka fɛn dɔ la tubabuw la u ka banque dɔw la u ka institution dɔw la u ka mission dɔw la k'i b'i jigi da olu kan k'i ka peuple piétiner k'i b'i jigi da olu kan k'i ɲɛ tugu i ka peuple ka laɲini kan n'i y'a kɛ dɔrɔn kawo an bɛ don min na k'o yɛlɛmana de y a rien à faire y a rien à faire alors il faut que les gens comprennent ça. Ou quand intégrer ou quand mentalité là, c'est fini pour la France en Afrique. C'est fini pour l'impérialisme. Le peuple ne va pas se laisser faire. Alors, al ni fanga muru na tola flène Burkina, nous y Damiba ta ɲɔgɔn kɛ ou taina fo Damiba ta la togo min. Peut-être bandaw ni Damiba ye chance min sɔrɔ olu t'o chance sɔrɔ. Burkina fanga kura. Je dis, je répète. Damiba ye fili minnu kɛ, a togobanciya minnu kɛ, a kalabanciya minnu kɛ. A ye jamana janfali min kɛ. A taara nɔrɔli min kɛ Faransi ni CEDEAO la. Ka Burkina b'o janfa ni ninnu y'a ɲɔgɔn kɛ u ti Damiba ni bandaw ka chance ɲɔgɔn sɔrɔ parce que bandaw nana lafiya kɔnɔna na a taara lafiya kɔnɔna na Damiba nana lafiya kɔnɔna na a filɛ nin ye a bɛna taa lafiya kɔnɔna na mais olu ta u t'o sɔrɔ u t'o chance sɔrɔ c'est comme si deuxième chance dira minnu ye coup d'état kɛ Burkina deuxième chance de dira filɛ nin ye u ma k'u ka tir redresser u k'u fara Faransi la k'u fara CEDEAO la u k'u fara tubabu la u k'u fara impérialisme la u ka peuple wele ka gɛrɛ u la n'a fɔra ko peuple c'est la partie la plus saine u k'u wele ka gɛrɛ u la minnu les vrais révolutionnaires k'olu wele ka gɛrɛ u la ka baara kɛ ni olu ye mɔgɔ fagafaga ni mɔgɔ datugu filɛ n'u taara bi a kɔnɔna la u bɛ taga ala tɛmɛ donc an b'a ban joona u ye déclaration min kɛ an bɛ déclaration in an b'a ligne-baw an b'olu bayɛlɛma dɔrɔn et puis après fait à Ouagadougou le 30 septembre 2022, signé le capitaine Traoré Ibrahim. Communiqué numéro 02, peuple du Burkina Faso. Concitoyennes, concitoyens, lorsque le 24 janvier 2022, face à la dégradation continue de la situation sécuritaire, nous, officiers, sous-officiers et militaires du rang des forces armées nationales, avons décidé de prendre nos responsabilités. Nous étions tous animés d'un seul idéal, qui est la restauration de la sécurité et l'intégrité de notre histoire. Akoko janvier kalo kile 24 ko lakanabaliya ɲɔgɔn yɛlɛ a warale u ka jamana kan ko olu tun ye jalatigi damadɔni minnu faralen ɲɔgɔn kan minnu farala ɲɔgɔn kan ko hamina ko kelen min tun b'o la o ye jumɛn k'o ye ka
Burkina ka lakana sigi kana a kɔnɔna la 24 janvier coup d'état min kɛra olu kun b'a la ale yɛrɛ kun b'a la donc k'olu y'a kɛ kun jumɛn kama a y'o kɛ kun de fɔ sisan nka o kɔfɛ mun kɛra combattant du Burkina Faso. Cette noble cause qui a guidé notre action anime encore la plupart d'entre nous le 30 septembre 2022. n ye nin fɔ n ka explication kɔnɔna la a ko k'o sababuya min y'a to olu ye wuli ka jɔ kɛ ka coup d'état kɛ siɲɛ fɔlɔ la k'o hakililata n'o faamu n'o taasira ye ani o danaya min b'o la k'a fɔ ko u bɛ se ka situation falen et puis a kan ka falen ni sira minnu ye ko halisa ko mɔgɔ b'olu cɛ la olu filɛ nin yɔrɔ min na sisan ko danaya kelen b'olu la ka tigi olu dalen don o kelen na donc kɔrɔ ye jumɛn ko danbeba de y'u janfa danbeba de y'u sira janfa n'a nɔfɛ mɔgɔ. Malheureusement, notre idéal commun du départ a été trahi à notre leader en la personne du lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Dami. Ko nimisala ko la ko bɛnkan min kun b'o la u kun dalen don fɛn min na u bɛnna kan ko ka ko min kɛ u bɛnna kan ko ka sira min ta n'o ye kɛlɛ kɛ kun min kama o ko fɛn min ye olu kun ye mɔgɔ min kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Damiba ye k'o y'o kɛ waleya ye o danaya ye an'o bɛnkan ye k'o y'u janfa ani m'o Damiba ye olu janfa u bɛnna min kan kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ ma tila o kan kan. En qui nous avions placé toute notre confiance. En effet, la dégradation de la situation sécuritaire qui a justifié notre action a été relevée au second plan au profit d'aventures politiques malheureuses. Ko olu kun wuli ka jɔ kɛ ka coup d'état kɛ fɛn min yɛrɛ kama n'o ye lakanabaliya min kun bɛ yen nɔ fura bɛ se ka sɔrɔ lakana bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'o haminakoba min kun bɛ olu la wuli ka jɔ kɔfɛ ko fɛn min ye Damiba ye a y'o ta k'o kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye a ye mun kɛ a haminako ye o ye ka taa don politique kɛlɛ la ka miirinaw ni hakililaw fanga bɛ se ka sɔrɔ cogo di fanga bɛ se ka mara cogo di ale yɛrɛ bɛ se ka ko a taara don olu kɔnɔna la alors que olu ye wuli ka jɔ kɛ hakilila min kama ni miirina min a bɔr'o sa. Les zones jadis paisibles sont passées sous contrôle des groupes armés terroristes. Notre vaillant peuple a assez souffert et souffre encore. Peuple du Burkina Faso, face à la dégradation continue de la situation sécuritaire, nous avons entrepris à plusieurs reprises des approches visant à recentrer la transition sur les questions sécuritaires. En effet, conscients de nos responsabilités, nous avons, de façon concertée, élaboré un programme de réorganisation de l'armée qui aurait permis d'opérationnaliser des unités combattantes en mesure de lancer des contre-offensives. Rejetant cette proposition, le colonel Damiba a persisté avec l'articulation militaire qui a été à la base de l'échec du régime du président Roch-Marc Christian Kabore. Qui aurait permis d'opérationnaliser des unités combattantes en mesure de lancer des contre-offensives. Rejetant cette proposition, le colonel Damiba a persisté avec l'articulation militaire qui a été à la base de l'échec du régime du président Roch-Marc. Ako ko gɛlɛyalen coup d'état kɛlen kɔfɛ k'olu jɛra ka farala ɲɔgɔn kan ka miirinaw ta ka hakililaw ta hakilila min bɛ kɛ sababu ye k'u ka finitigilakaw k'u ka tɔgɔw yɛlɛma k'u ka taabolow yɛlɛma ani ka ko kɛcogow yɛlɛma ko u y'o bɛnkan min kɛ n'u bɛɛ bɛnn'o kan k'a fɔ ko n'o kɛra ko bɛ se ka ko ɲɛnabɔ ko Damiba y'o ta ko k'o fili kɛrɛfɛ ko ka continuer ka mun kɛ ko kɔrɔlen minnu bɛ yen nɔ ni olu de kɛra sababu ye ka na ni nin tiɲɛni bɛɛ ka kɛ sababu ye hali ni wɔrɔku yɛrɛ binna ko Damiba tila ka taa i siri o mɔgɔ kelenw de la tuguni ani o ko kelenw na tuguni. Voyant peuple du Burkina, les actions du lieutenant-colonel Damiba nous ont progressivement convaincus que ses ambitions s'écartent largement de notre idéal commun. K'olu Burkina b'o ladɔnna ko k'a fɔ ko olu kɔni u ka jateminɛ kɛ dɔɔni u nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la haminako min bɛ Damiba la o ni haminako min bɛ olu la ani u ye nin ko in kɛ fɛn min kama ko Damiba kɔni y'a ko dɔ la a mɛnna c'est-à-dire a n'o ti fayɛrɛ a n'o bɛna fɔ jɛgɛjala ni baji a sira bila a mɛnna. C'est une restauration aux forceps d'un ordre ancien par des actes de nature à remettre en cause l'indépendance de la justice et à créer des précédents graves. Les choix hasardeux du lieutenant-colonel Damiba ont progressivement affaibli notre système sécuritaire. Les lourdeurs administratives qui caractérisaient le régime déchu se sont aggravées sous la transition, compromettant ainsi
des opérations à caractère stratégique. Au regard de toutes ces dérives, nous avons décidé ce jour 30 septembre 2022 de déchoir le lieutenant-colonel Damiba du pouvoir d'État afin de poursuivre notre idéal commun avec l'ensemble du peuple burkinabé, à savoir la restauration de la sécurité et l'intégrité de notre territoire. Ko ka kɛ ni Damiba ka kunfɛtaga ye, ka kɛ ni a ka janfa ye, ka kɛ ni a ka sirabila ye, k'olu fana wulila k'u jɔ bi jumadon la n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 30 ma, ka Damiba kɔni k'a sen bɔ fangatigiya la, k'a sen bɔ fanga ɲɛmɔgɔya la, ka u jɔ u jɔyɔrɔ la. Citoyens et concitoyens, conscients de notre responsabilité historique, le MPSR engage par la présente l'ensemble des forces combattantes à se recentrer sur la question sécuritaire et au rétablissement de l'intégrité de notre territoire. La prise du pouvoir en ce moment traduit la ferme volonté du MPSR à une inclusion de toutes les couches sociales du Faso, sans distinction aucune dans la suite de la transition et dans notre lutte commune. Le MPSR rassure la communauté internationale que le Burkina Faso continuera de respecter ses engagements internationaux, notamment les droits de l'homme. Nous invitons les vaillantes populations du Burkina Faso à vaquer à leurs occupations dans la tranquillité. Vive le Burkina Faso, la patrie ou la mort nous vaincrons. Fait à Ouagadougou, le 30 septembre 2022, pour le MPSR, capitaine Traoré Ibrahim. Communiqué numéro 03. Peuple du Burkina Faso, concitoyens, peuple combattant. Le MPSR porte à la connaissance de l'opinion nationale et internationale ce qui suit. 1. La Constitution est suspendue. 2. La charte de la transition est dissoute. 3. Le gouvernement est dissous. 4. L'Assemblée législative de transition est dissoute. 5. Les frontières terrestres et aériennes sont fermées pour compter du 30 septembre 2022 à 0. Communiqué numéro flana, ko bɛ Burkina b'o ladɔnniya ko k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ minɛ n'a fɔ bi, k'a daminɛ bi la sa, ko fo ka taga fɔ ko hakilila kuraw taara, ko fɛn min constitution ye n'u ka sariya sunba ye k'o gulonna. Ko coup d'état kɛlen kɔfɛ u ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ n'u b'a wele ma ko charte de la transition, ko o kɔni o farala k'o bila kɛrɛfɛ. O fana tɛmɛlen kɔfɛ ko fɛn bi wele n'a fɔ ko gouvernement min kun sigilen don k'o fana cira bɔgɔbɔgɔ. O tɛmɛlen kɔfɛ u kun ye lasigiden so min sigi sena transition ta i n'a fɔ an ka CNT bɛ cogo min na, olu fana fɛ u kun min sigilen don k'o fana cira bɔgɔbɔgɔ. Ko k'a daminɛ bi la ko fo ka taa fɔ ko ŋaniya kuraw taara don min na ko fɛn min ye Burkina frontière kɔnɔ ko o sɔgɔra. Jusqu'à nouvel ordre. 6. Un couvre-feu aériennes sont fermées pour compter du 30 septembre 2022 à 001 de ce jusqu'à nouvel ordre. 6. Un couvre-feu est instauré de 21h à 05h. 7. Toute activité politique est suspendue. 8. Toute activité des organisations de la société civile est suspendue. 9. Les forces vives de la nation seront convoquées incessamment. Les forces vives de la nation, l'activité des organisations de la société civile est suspendue. Jusqu'à nouvel ordre. Du 30 septembre 2022 à 001 de ce jusqu'à nouvel ordre. 6. Un couvre-feu est instauré de 21h à 05h. 7. Toute activité politique est suspendue. 8. Toute activité... Ayiwa, o tɛmɛlen kɔfɛ ko fɛn min couvre-feu ye ko o fana sigira sen kan. Ko k'a daminɛ 21h la nɛgɛ kanɲɛ 21 fo ka taga se nɛgɛ kanɲɛ 5 ma fajiri ma. Ko mɔgɔ si kana ye kɛnɛma bilen, bɛɛ ka don so kɔnɔ. Min yɛrɛ kɛnɛma n'o ye min ɲini o sɔrɔ. Ko tɛmɛlen kɔfɛ ko fɛn min ye politique baara politique wulikajɔ fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛɛ ɲɔngiri la fo ka taa fɔ ko ŋaniya kuraw taara. Des organisations de la société civile est suspendue.
ko fɛn min société civile fana ye k'olu fana ka wuli ka jɔ k'o fana bɛ ɲɔngirila nin waati na ni u ye erreur kɛ o ye nin yɔrɔnin de n'u ye erreur kɛ erreur min n'u ma segin ka na ka joona ils vont payer cash o ye nin yɔrɔnin de n'u ye erreur kɛ erreur min bɛ yen n'a bɛna kɛ sababu ye k'a bɛɛ tiɲɛ u bolo o ye nin yɔrɔnin de n'u ye erreur kɛ erreur min bɛna kɛ sababu ye ni Ala ma jan kɛ hali olu yɛrɛ ka u la bin o ye nin yɔrɔnin de le fait que ka décision ta k'a fɔ ko les activités de la société civile sont suspendues o kɔrɔ ye jumɛn hali manifestation hali rassemblement olu bɛɛ lajɛlen bɛna suspendu alors que aw ye coup d'état kɛ dɔ de la aw ye coup d'état kɛ Faransi sago de la aw ye coup d'état kɛ Faransi jɔn dɔ de la pour que communauté internationale ka aw bonya il faut que aw ka yira k'a ni peuple bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛ yira cogo di il faut que peuple ka bɔ k'a yɛrɛ de k'u bɛ aw fɛ o ye kelen ye filanan ye jumɛn pour que aw ka protéger il faut que peuple de ka kɛ aw kɔfɛ hali ni mɔgɔ min nana k'a bɛ contre coup kɛ hali ni mɔgɔ min nana k'a bɛna aw attaquer peuple bɛ don aw ni o tigi ni ɲɔgɔn cɛ n'a ko ko peuple kana bɔ o bɛ kɛ cogo di depuis kelen ni aw y'a yɔrɔ janya peuple la o bɛ kɛ cogo di comment est-ce que ça va marcher ça marchera pas c'est une erreur qui doit être rapidement corrigée n'o tɛ a ka coup d'état bɛ tiɲɛ aw bolo parce que ni peuple t'a la ni peuple n'aw tɛ ɲɔgɔn bolo et puis coup d'état tɛ se ka taa manifestation kɔ manifestation de bɛ coup d'état protéger parce que manifestation de bɛ légitimité di aw ma rassemblement de bɛ légitimité di aw ma et puis ni légitimité bi aw bolo mɔgɔ bɛ siran aw ɲɛ aw ta fan ani aw nafan mɔgɔ bɛ a don ba la mais ni aw yɛrɛ dama aw sigi aw ka palais kɔnɔ ko mɔgɔ kana bɔ mɔgɔ kana taga manifestation kɛ mɔgɔ kana rassemblement kɛ mɔgɔ kana meeting kɛ mɔgɔ kana nin kɛ mɔgɔ kana sitting kɛ non ça va pas marcher c'est une grave erreur. Parce que imaginez, pour le moment, mɔgɔ t'a dɔn fɔlɔ Paul bɛ yɔrɔ min na, Damiba bɛ yɔrɔ min na. Et s'il y a contre-offensive, le peuple de bɛ se k'aw protéger. Et si demain, a b'a dɔn CEDEAO kɔrɔnin min na sisan a bɛ n'aw sanctionner. CEDEAO kɔrɔnin min na a bɛ n'aw sanctionner. Qui peut vous protéger? C'est le peuple. Parce que c'est le peuple qui va souffrir des sanctions de la CEDEAO. Alors si ce peuple-là ne peut pas sortir et s'exprimer, vous allez tomber. Si ce peuple-là ne peut pas sortir pour dire que dès aujourd'hui, vous avez fait un coup d'État, c'est cette direction que nous voulons. Si le peuple ne peut pas sortir pour dire ça, alors, ça, c'est quoi? C'est quoi? C'est mélangé dans ma tête. Moi, je n'ai rien compris. Laissez le peuple sortir. Laissez le peuple sortir et s'exprimer. Laissez le peuple sortir et montrer la voie. Parce que si c'est entre vous et ces vampires de l'impérialisme-là, vous êtes faible devant eux. Hein. Vous ne pouvez pas les combattre, vous ne pouvez pas les vaincre. Mais face au peuple, eux aussi ils sont petits. Face au peuple-là, eux aussi ils sont rien. Alors laissez le peuple s'exprimer. S'ils veulent manifester, laissez-les manifester. S'ils veulent faire des meetings, laissez-les faire. D'ailleurs, c'est le moment que le peuple doit sortir pour dire non à la France. À bas la France, on ne veut plus la France. On ne veut plus ça, on ne veut plus ça, on ne veut plus ça, on ne veut plus ça. Sinon, plus tard, si vous commencez à commettre des erreurs là, le peuple ne va plus sortir pour montrer la voie. Hein. Le peuple va sortir contre vous. Alors, ça sera contre-productif. Ça ne sert à rien. Arrêtez ça. Laissez les gens sortir, ceux qui ne veulent pas. Laissez les gens sortir qui disent à bas la France, vive la Russie. Ainsi. Laissez. S'il n'y a pas ça, je vous assure, si la situation reste comme ça, ça ne marchera pas. Et d'ailleurs, c'est ce qui plaît à l'impérialisme. C'est ce qui plaît à l'impérialisme. Si ceux qui sont avec vous ne peuvent pas sortir pour manifester, alors ils vont renvoyer ceux qui sont contre vous, les payer, les manipuler. Ils vont sortir pour dire qu'ils ne veulent pas de vous. Vous allez les toucher, ils vont dire que vous êtes rentrés dans la répression, vous êtes rentrés dans la dictature, que le peuple est contre vous. Parce que ceux qui vont sortir, parce que si vous interdisez les activités de la société civile, ceux qui sont contre vous vont être manipulés pour sortir, pour vous affronter. Alors si jamais vous tirez sur eux, direction CPI. Si jamais vous touchez à ces gens-là, c'est fini pour vous. Alors, laissez ceux qui ne voulaient pas que Damiba reste,
ceux qui étaient dérangés contre Damiba, laissez-les manifester leur joie, au moins que l'opinion nationale et internationale, les gens vont se dire, ah ok, d'accord, vraiment, Damiba était un problème. Alors, mec, à faut toi, on a mis ce gars parce que mes femmes nous, il y a des cas là, mec. Oui, flic, les minga, oui, du mais, oui, kafoko, qu'on fait mes sociétés civiles, qu'on a activité au fana nyongel là. Au cours du mais, société civile comme activité au du mais, meeting ou ni sitting ou ni rassemblement ni manifestation, au bol de ke. Na ou du au fana nyongel. Oui, flic body, ou quand une transition pour un fou, flic body, flic bas, mais n'a pas ce que ça veut dire que transition est tient au bol, flic bas, mais n'a pas ce que ça veut dire que Damiba là, c'est l'icana, flic bas, mais n'a pas ce que ça veut dire que France la gagne, flic bas, mais n'a pas ce que ça veut dire que alou que fanga tient ou gagne à beau fanga là. Parce que au lieu de coup d'état que mon de là, au moins comme Francis Sagoua de là. Alors nous nana, ni Francis a fait quoi ou tu fais à ta ou le cas Francis be munke. Comment on me chiti bo? Moi min tin ou fait Français ou beta do de quand, politicien beta do de quand, qu'on manipuler, qu'on bon ou contrôle. Au moment où sont à dire nous boira et gare à eux si jamais nous ou sera au moment où ma camarade tu l'obé comme moi faire direction de ta CPI là. Quel est? Flan est demain. Ni a Mali le yano transition mi ka reçu France desarana CEDEAO desarana jumɛn parce que jamanadenw bɔra ka légitimité di faamaw ma ka yira k'a fɔ hey jamanadenw b'aw kɔ an bɛ fɛ a ka nin de kɛ ka direction yira ka légitimité d'u ma o la France tɛ se ka fɛn fɔ CEDEAO tɛ se ka fɛn fɔ n'u ko k'u bɛna fɛn fɔ b'a ye ninnu ka jamanadenw b'u kɔ ɔ ni aw ko sisan ni aw ye jamanadenw bali ka bɔ sisan ka yira k'a fɔ k'u bɛ aw kɔ ka yira k'a fɔ ko Damiba ka taali k'a jara olu ye mɔgɔw bɛna mun fɔ a mɔgɔ t'aw fɛ dɛ aw kelen de b'aw kunfɛ aw bɛ ka min kɛ aw ni Burkinabéw man kan donc faut k'aw ka fɛɛrɛ k'aw ka gɛn ka bɔ joona et puis aw bɛna minnu yɛrɛ bali bɔli la ils vont se retourner contre vous peuple yɛrɛ bɛna retourner aw contre la sa o ye fili de o et puis ne tɛ Damiba yɔrɔ dɔn aw tɛ Damiba yɔrɔ dɔn a yɔrɔ ma fɔ et ni si jamais aw ka mɔgɔ jɔlen no rond point ni fɛnw na n'a fɔra ko contre offensive bɛna kɛ aw contre la aw de ko ko peuple kana to so kɔnɔ peuple de bɛ se ka don aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ peuple de bɛ se k'aw garanti o mais n'a ko ko mɔgɔ kana bɔ yɔrɔnin kelen ma ɲɛ fiyewu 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 o ma ɲɛ ko in na tɔw bɛ ɲɛna fo. Les forces vives de la nation seront convoquées incessamment à l'effet d'adopter une nouvelle charte de la transition et de désigner un nouveau président du Faso, civil et militaire. Fait avant le 30 septembre 2022. Oh, ko u bɛna lajɛba kɛ lajɛba min u bɛna Burkinabéw wele n'a fɔra force vive o kɔrɔ ko mɔgɔ mɔgɔ b'u wuli ka jɔ la n'u da bɛ Burkina ko la u bɛn'u bɛɛ wele k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna charte kura kɛ mais ne b'a dɔn aw filɛ nin ye liti min na nin tantɔ n'i ye coup d'état kɛ a tɛ ɲɛnabɔ bureau kɔnɔ dɛ a tɛ ɲɛnabɔ coup d'état tɛ ɲɛnabɔ bureau kɔnɔ a tɛ ɲɛnabɔ assise la a tɛ ɲɛnabɔ jumɛn de concertation na ni coup d'état kɛ a bɛ ɲɛnabɔ fɛn kelen min jumɛn na ça c'est la révolution populaire la masse olu de bɛ coup d'état réussi a kɔnɔ ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ dɛ et puis n'aw m'aw fara Faransi la si jamais n'aw taara bin Faransi ka jan kɔnɔ n b'o de fɔ a bɛ juguya bon tile filɛ na a bɛna ye ne bɔ n yɛrɛ bɛɛ la CEDEAO de hinɛ bɛ ka commencer ka ne minɛ tuguni quoi u ye baara sɔrɔ tuguni fɛnɛya ninnu président ninnu ci foyi t'u la u tɛ se ka farafin ka ko ɲɛnabɔ CEDEAO tɛ se ka an ka jiko ɲɛnabɔ a tɛ se ka an ka dumuniko ɲɛnabɔ bon u bɛ taa dɔ fana ta sisan ko médiateur ni nin yɛrɛ kan ka CEDEAO sɔn hakili la ni CEDEAO président n'u kunkolo ka ɲi nin kan k'u sɔn hakili la Mali ta kɔfɛ Guinée ta kɔfɛ aw ye nin hɛrɛ in bɛɛ kɛ Burkina ye mais là-bas ça a pété aw ye tɔɔrɔ bɛɛ da yɔrɔ min kan ça n'a pas pété ça veut dire que a ye tɔɔrɔ da minnu kan olu ta in de ye tiɲɛ ye aw tɛ sira ta a ye min chuchoté a ye Damiba chuchoté ka fɛn bɛɛ k'a la ka biberon d'a ma ka l'écran d'a ma n'o kun ka ɲi Damiba kun tɛ sauté mais Damiba sautera ninnu tɔw tor'u nɔ la o b'a yira k'a fɔ aw de bɛ fili la mais respect